an ce kiribiti ba an ce Marshal university Bashwati kiribiti ne kɛlɛ don kan ka labɛn bɛ sabati n ko ne bɛna taa an ka paw la fini min filɛ nin tɛ pa fini ye dɛ wa kɔlɔsi fana b'i bolo ko jumɛn ko pan wa aw shimilahi mina shaitani rajim ba Marshal ne kiribiti ni pan ifila bi ifila shi Marshal ni ko e t'a bila kunkolo k'a fɔ ko diɲɛ tɛ to sɔrɔ k'an bɛɛ lajɛlen bɛ taa laban dugukolo jukɔrɔ e t'o kalama u ka segu karamɔgɔkɛ ba in marifu cero o de ye wurudi di yan n'i dumuna wurudi in kan alijinɛ y'i ta ye diɲɛ nafolomugu y'i ta ye wala ne ye wurudi minɛ o de la sisan u bɛ wurudi kɛ n'i ye wurudi kɛ n'i ye nafolo sɔrɔ n bɛna misiri dagabanaw jɔ n'i ye misiri dagabanaw jɔ yatimɛdenw ani falatɔdenw ani misidinaw ani muso minnu bɛ n'u cɛw sara k'u to ne b'a fɛ ka hinɛ nin bɛɛ lajɛlen de la ka musokɔrɔbaw ani cɛkɔrɔbaw k'u bɛɛ lajɛlen bila ka taa hiji fi sabilillahi k'a kɛ ala ye k'a k'a kira ye ne ko i jɔ fɔlɔ ne ko kiribiti den nin ye wa ou bien kiribiti bɔɲɔgɔn dɔ don i ma fili kiribiti yɛrɛ de don i ma fili wa ni kiribiti yɛrɛ de ye nin ye o kumana Maruf coro ni cogo ye nka y'a ka wuri fili walayi Maruf y'a ka wuri fili kiribiti an bɛ ɲɔgɔn kalama koyi e mana dumuni wuri kan ko a ɲɛnabɔra la ilaha illallah kiribiti misiri kelen e t'a jɔ Mali kɔnɔ yan wa ko ka filibaatɔ dɛmɛ wa u kana bɔ k'u yɛrɛ ɲini k'e de bɛn'u dɛmɛ cɛkɔrɔbaw ni musokɔrɔbaw k'e bɛna olu lahiji hali arayira pase e t'a di mɔgɔ si ma kiribiti kiribiti e nafolotigilama e ko Bamakɔ sungurubaw ka ba ma 7 la i ba bɛɛ di sungurubaw ma ne ka mobili dagabanaw san ka d'u ma yan cɛ Marshal cɛ kana n ka plan fɔ ala ye sa